بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على القائل خيركم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما المشرف لا تفي لجبه أموفون إسلامي كفولي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنسينا كنا نيونسو أنا جموكان حكم كنونو دينè baro mi jemuka nabi wuli ka sekara moma anika karamo bismillah wala saka baruke ni uye dine kuna fununa bi ani ambalo musoni an karamo muso do be ñogon fe minti ma dugule ni ta chien fulay ni kenen kono no yi madame Dabitao Aïchata Dabitao annabi na je ka baruke dine kuna fundola ngayana anga do anga wala nakuno aman karamo bismillah ka fay ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Seyda ame ifoki wala mano yani anga do anga baroko nala ame fuli kanke an fle bagaw belajile ka do donke uye sankura minni ando nala no en 2018 ame Allah taala de ala ka ke anye here sain ala ka ke anye basigi sain ala ka hamina ko belajile no ya kono ame hero here nyin Allah taala fe ala ka hero no ya anye sain kono kololo ni mashiba ko ni fitna mun be sangono ame Allah taala de ala ka an kishama ala ka nga jamana kishama ala islame jamana belajile kishi fitna man sain kono ala ko kirana sumo boya kama ni wati laban na malotu fu be ke wati belajile na amado anga jamana kono domba o sugandi kaka furu wati kana ngara ambora mawludu wati furu chama kera ani furu temele chama ufana kera ami society ka basigi fo no jakulu ka basigi jamana reka basigi folo be damne dude kono ni duma basigi sigidati basigi ni sigidama basigi jamana ti basigi jamana dum basigi be damne furu nyon fulade ni nyonje ami fe ka ladeli kandodi furu kunyaw kambi ngayana anga do baro ere konala ملاتو فرو يري جميع إسلامية فمويانا. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الفاتح لخاتم الحادي وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سيدا كان يبورك دوم نجى على كبلا جهل منه. آمين. كما بدي فو فرو يفهم بدي. الله سبحانه وتعالى بعد نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أنا بعفاني أكغفي بينكم. أكو ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. أستاذ كان الله سبحانه وتعالى كي كما سنجلا يمين فوق. Ako abi ale ala in ka kabakola ale ye an dan ka aw dan ka bɔ nin kelen na o nin kelen na ka furumuso dan ka bɔ la ja ala ti foyi kɛ gansan kun de bi o la furumuso danna ka bɔ furu cɛla mun kama le taskunu ileha ko walasa cɛw ka se ka basigi sɔrɔ cɛw ka se ka hakili sigi sɔrɔ cɛw ka se ka lafiya sɔrɔ o kɔsɔ Allah subhanahu wa ta'ala ale de malikul hakimu ye kodɔn masaba a tɛ foyi kɛ gansan donc furu kun belebeleba o ye basigi de ye cɛ ma ni cɛ basigira muso ba bi sigi ni cɛ ye hakili sigi sɔrɔ muso bi hakili sigi sɔrɔ ɔ n'olu y'a sɔrɔ den minnu bɛna sɔrɔ olu bi hakili sigi sɔrɔ n'olu y'o sɔrɔ o du basigi bi k'o kɔnɔ o kin basigi bi kɛ yen nɔ o dugu basigi bi kɛ yen nɔ o jamana basigi bi k'o la wa ni basigi kɛra jamana kelen o kelen kɔnɔ basigi bɛna diɲɛ na bon ça kan nin de ma se ka faamu furu la o kama problème cayara furu la o kɔsɔ furu bi kɛ jigiya minnu kama ama se ka o sɔrɔ furu la ka da ka ala ye muso dan ka bɔ cɛ la ku min kama ka furu daga o ni ɲɔgɔn cɛ ama se ka o de faamu ni ye furu fɔli ye
bakurubala ni ala sɔnna ma i b'a dɔn furu y'a fɔ da sira ma problème caman bɛ furu kɔnɔ n'i ko mɔgɔ ma ko n'an ka sigi i ko a ma ko n'an ka kɛlɛ gɛlɛyaw bɛ furu kɔnɔna la kosɛbɛ ni ala sɔnna ma don n'a nataw la an da bɛna se gɛlɛya minnu bɛ furu kɔnɔna la ani fura min b'o la an da bɛna se olu ma don n'a nataw la ni ala sɔnna ma nka bi n'a fɔra k'e ka ladilikan dɔ di furu ɲɔgɔn ma furu ɲɔgɔn kuraw ani hayi furu ɲɔgɔn kɔrɔw yɛrɛ ani hayi minnu yɛrɛ ma furu kɛ fɔlɔ n'u bɛɛ ŋaniya b'a la ka furu kɛ bɛɛ bɛ se ka nafa sɔrɔ ladilikan mun na walasa furu bɛ se ka basigi cogo min na e bɛ mun ladilikan sɔrɔ k'a fɔ an ɲɛna alhamdulillahi rabbil alamina kan ladilikan damadɔ bɛ an bolo ni furu ɲɔgɔn ma minnu sera ka a lamɛn ka baara kɛ ni a ye ala ye furu dabɔ basigi min kama ani kanu min kama ani hinɛ min kama o bɛ sɔrɔ furu ninnu kɔnɔna na a ladilikan belebeleba kun fɔlɔ ye jumɛn ye i y'a fɔ i ka kuma kɔnɔ ni furu kɛra jakusa problèmew bɛ na fɔnkɔɲɔgɔnyaw bɛ na ni nɛn bɛ kɛlɛ da kɔnɔ kuma tɛ hadamaden fila faralen ɲɔgɔn kan aw kɛra cogo cogo a bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ dɔn dɔ la mais ni o fɔnkɔɲɔgɔnya ninnu nana olu bɛ se ka ban furu la cogo di an bilala sira ni o ye an ka karamɔgɔbaw fɛ teliyala a fɔlɔ ye mun ye a sɔburu wa tahakkumu alal ghadabi Ustaz Kan ni jɛ kɛra ni problème nana dɔ dimina fo sabalibaga ka sɔrɔ cɛ ni muso ni ɲɔgɔn cɛ ali bamanankan na an t'a fɔ ko jikalan fila tɛ ɲɔgɔn sogin donc fo dɔ ka kɛ hakiliman ye nin ka kan cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen na ni muso ma se k'a yɛrɛ minɛ e min y'i cɛ ye e ka sabali k'i yɛrɛ minɛ ni cɛ ma se k'a yɛrɛ minɛ e min ye muso ye e fana ka se ka sabali i k'i ka dimi muɲu ala kira b'a fɔ an ye sallallahu alaihi wa sallam a ko mumini silamɛ foyi t'i sɔrɔ dusukasi ko la dimi ko la kuma lasurunyana ka da k'aw ka waati ka surun ni kuma kojugu hali kolo min b'i sɔgɔ ala kira ko sallallahu alaihi wa sallam a ko junubu kafari dɔ de don kuma tɛ ni dusukasi ko dɔ y'i sɔrɔ i ka furu la ni e sera ka sabali sara foyi t'i yala fo alicɛna i b'o sabali min kɛ Ustaz Kan i furu cɛ kɔrɔ i furumuso kɔrɔ ka sabali ala kama furu bonya kama baraji belebeleba de b'i ye bon ka se i yɛrɛ la k'i yɛrɛ minɛ dimi tuma na ala kira b'a fɔ an ye sallallahu alaihi wa sallam cɛ dɔ taara a ma a ko ya rasulallah a ko n ladi mais i kana kuma kan caya pour que n ka na ɲina dɔ kɔ dakuruɲɛ kelen rasulu ye min fɔ a ye a ko la taghdab a k'i kana dimi ka da ka Ustaz Kan ni dimi nana shetana bɛ sira de sɔrɔ a bɛ don yɔrɔ sɔrɔ n'o kɛra n'a sera ka don a bɛ ɲɛ datugu a bɛ tulo datugu a bɛ dusukun datugu ɲuman foyi tɛna kɛ tugun fɛn o fɛn bɛna kɛ o waati kɔnɔ o bɛ taa kɛ ni nimisa ko de ka da kan shetana de bɛ ka baara kɛ e la o kosɔn an b'a ye furucɛ dɔw dimi kojugu u ma se ka sabali yɔrɔ jate minɛ u ma se k'u yɛrɛ minɛ dimi tuma na fo fagaliw bɛ bɔ a la nafsahu indal ghadabi cɛfarinya de ye mɔgɔ bɛ se k'i yɛrɛ minɛ dimi tuma na bon an ma se ka nin faamu an ka furu kɔnɔ an bɛ se k'an yɛrɛ to dimi bolo k'an yɛrɛ to shetana bolo ala k'an kisi a dɔw bɛ taa laban fo fagali la a dɔw bɛ taa laban banini na a bɛ laban fanɛniw na a bɛ laban sinikan kumaw na bolokariw bɛ bɔ a la senkariw bɛ bɔ a la ka muso bɔ k'a jogi o bɛ bɔ a la c'est comme muso dɔw fana bɛ kojugu kɛ u cɛ la kosa in na n y'a mɛn journal la muso dɔ k'a ye sunɔgɔ fura de di a cɛ ma parce que cɛ bɛna muso kura furu ka hadamaden bɛ bagan boso cogo min na a ye cɛ boso di mais mun ye nin kɛ dimi min nana a la a ma se ka a tahakkumu alal ghadabi a ma se k'a yɛrɛ minɛ dimi tuma na a ma se ka sabali ye a yɛrɛ la dimi tuma na nin kosɔn cɛw bɛ musow faga musow bɛ cɛw faga ala k'an kisi a tɔɔrɔ ma o tuma n'an bɛ fɛ furu ka sinsin f'an ka se ka sabali ni dimi kow nana an ka se ka an yɛrɛ minɛ dimi kɔnɔna na Allah subhanahu wa ta'ala b'a fɔ an ye o dimi kɔnɔna na a ko ya ayyuhallazina amanu isbiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun a ko aw mɔgɔ minnu ko aw limaniyara limana jɔn de b'a dɔn dimina n ka n yɛrɛ minɛ a ko aw mɔgɔ minnu ko k'aw limaniyara a ye sabali ni dimi kɛra aw la wa e min limaniyara ni dimi kɛra i ɲɔgɔn dɔ la a la sabali aw ka ɲɔgɔn minɛ aw ka siran ala ye aw bɛna kisi sɔrɔ o de kɔnɔna na donc n'an ye nin aya in ta ka baara ni dimi ko kɛra na cogo cogo an bɛna se k'an yɛrɛ minɛ an bɛ se k'an yɛrɛ bɔ shetana bolo an bɛna se ka sabali ala k'a nafa ni a barika ye da teliyala Ustaz Kan n'an b'a fɛ
furu ka si sɔrɔ an bɛ ladilikan min di a filanan ye mun ye al-qubul wal i'tizar wa siqa wa taqdim tanazulat wa adam al-khisam li muttatin tawila fanga nin fana matrafa an ka furu kɔnɔ a dɔ ye mun ye ni ko kɛra ni min sera kana ka a yɛrɛ jalaki ka yafa ɲini e ka yafa ni cɛ ye yafa ɲini muso yafa ni muso ye yafa ɲini cɛ e fana ka yafa wa aw ka da ɲɔgɔn na fana k'a fɔ danaya kana yafa kɔfɛ danaya kana o tɛmɛnen kɔfɛ dɔ ka place bila bɛɛ k'a fɔ ne de ta ye tiɲɛ ye ne tɛ bɔ n jɔyɔrɔ la ka d'a kan ne de ta ye tiɲɛ n'o bɛ furu fɛn o fɛn kɔnɔ n'o bɛ jɛ fɛn o fɛn kɔnɔ o sazi kana jɛ tɛ si sɔrɔ fo dɔ de ka sabali hali ne ta ye tiɲɛ ye n ka n yɛrɛ jalaki pour que ko fitina bɛ se ka bɔ a kɔnɔ wa ni kɛlɛ kɛra o sazi kana an kana to kɛlɛ kan mɛ sen na kɛlɛ minɛn t'a bila o ti sidi furu ma tuma o tuma n'o bɛ furu fɛn o fɛn kɔnɔ i b'a sɔrɔ tuma bɛɛ problème bɛ o furu kɔnɔ a problème ti ban abada kɛlɛ banbali solution ma sɔrɔ a la abada toujours fitina de bɛ don a la ka taa toujours a bɛ aggraver ka taa n'a kɛra yɔrɔ min na dɔrɔn an ka yafa ɲɔgɔn ma dɔ ka kariya k'a yɛrɛ jalaki dɔ ka jɛn k'a jɔyɔrɔ bila ne de ta ye tiɲɛ mais min ka jɔyɔrɔ bila min yafa ɲini cɛ fɛ furu bonya kɔsɔn a yɛrɛ bonya kɔsɔn ayi cɛ ne de ta ye tiɲɛ mais muso hakili bɛ yɔrɔ min na bi n fana bɛ jɛ ka jo d'a ma pour que fitina min b'a dusu la a ka se ka ban n'an ye baara kɛ ni nin ye dɔrɔn ka nin ladilikan ninnu mɛn cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ ko a bɛ nɔgɔya kosɛbɛ ladilikan sabanan ma'arifatu tabi'a wa tahaddusu bil wuduhi an ka ɲɔgɔn tabi'a dɔn Ustaz Kan cɛ ni mi muso tabi'a dɔn muso ni mi cɛ tabi'a dɔn a ka ca Ala fɛ aw ka furu a ka si sɔrɔ hali n'a ye si sɔrɔ a tɛ hɛrɛ tɛ sɔrɔ a kɔnɔ f'aw ka ɲɔgɔn cogoya dɔn e kan k'a dɔn n bɛ n cɛ minɛ cogo di cɛ fana kan k'a dɔn ni muso tabi'a ye nin ye a bɛ nin fɛ a tɛ nin fɛ o sa ko ta in ka dɔgɔn kojugu cɛ dɔ y'a muso furu ni kisɛ in surunya mais kɔɲɔso kɔnɔ ani muso ye baro kɛ a tɛ fɛn o fɛn fɛ a ka diɲɛlatigɛ la a y'a bɛɛ fɔ muso ye hali fini couleur min a t'a fɛ a y'a bɛɛ fɔ muso ye a ko muso fana ma mun man di e fana ye muso fana ti fɛn o fɛn fɛ a y'a bɛɛ lajɛlen fɔ muso ye o ye san caman kɛ mɔgɔ si dama deli ka dun ɲɔgɔn cɛ ka den caman sɔrɔ don dɔ la n'a terikɛ dɔ ye ɲɔgɔn kunbɛn a k'i ka furu bɛ cogo di a ko n bɛ damu na n ka furu la n bɛ lafiya la a k'e y'o sɔrɔ i ka furu kɔnɔ cogo di a ko kabini kɔɲɔso ne ni muso an tɛ min fɛ an y'a fɔ ɲɔgɔn ye donc hadamaden ye hadamaden de ye ni ne filila don min na a k'a tɛ min fɛ k'a kɛ dɔrɔn ni n ka cɛya bɛn n b'a fɔ tiɲɛ na n filila de i bɛ yafa n ma muso fana ni ale filila ka min kɛ déjà cɛ yafa n tɛ nin fɛ e filila k'a kɛ i ka hadamadenya kɔnɔ ale fana bɛ yafa ɲini a fɛ a ko nin ye si di anw ka furu ma nin y'anw ka furu kɛ ni furu duman ye donc f'an ka ɲɔgɔn tabi'a dɔn Ustaz Kan baro ka sɔrɔ cɛ ni muso ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ don denbaya caman kɔnɔ an tɛ min y'a kɔnɔ denbaya caman b'u ka problème fɔ i b'a sɔrɔ baro t'a kɔnɔ ni baro tɛ furu fɛn o fɛn kɔnɔ hali n'a ye si sɔrɔ a furu a diya t'a kɔnɔ tuma bɛɛ cɛ ni muso fɔ ka to ka baro kɛ aw ka to ka problème minnu b'aw ka du kɔnɔ aw k'a fɔ aw ka jɛ aw ka solution ɲini a la mais n bɛ an balakaw caman jalaki nin na ka d'a kan cɛ dɔ bɛ a tɛ baro fɛ mais e muso i ka musoya n'i ka keguya kɔnɔ e de bɛ se k'a dege baro la mais i b'a ye an caman bɛ yen cɛw yɛrɛ siranna an ka baro ye kama n'i y'an gɛrɛlen y'o la dɔrɔn an bɛna denkunu fɔ an bɛna kɔɲɔ fɔ an bɛna uniforme ko kuma fɔ finalement u bɛ siran ɲɛ u bɛ boli baro ti fɛn ɲini ye muso keguman yɛrɛ i ka fɛn ɲini tuma i kan k'a dɔn i bɛ fɛn ɲini cɛ fɛ heure minnu na o heure choisir o tɛ heure bɛɛ ye o tɛ waati bɛɛ o tɛ don bɛɛ ye f'i k'o dɔn de donc muso ɲuman n'i bɛ fɛ cɛ ɲuman i bɛ fɛ i ka furu ka ɲɛ hali ni muso ma kɛ barokɛla ye e fana k'i jija i k'a dege baro la maloya bɛ dɔw mago sanni na ka sigi cɛ kɛrɛfɛ ka baro kɛ a b'u olu fɛ maloya la ko do a man kan ka kɛ n'o tɛ furu ɲuman aw kan ka sigi ɲɔgɔn kɛrɛfɛ tuma bɛɛ la ka baro kɛ aw k'aw ka idéw sanze ni nin bɛ furu fɛn o fɛn kɔnɔ a problème man ca kosɛbɛ wa hali ni problème na kuma ɲɔgɔnya min bɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ aw bɛ solution sɔrɔ a la a dɔ fana ye mun ye tuguni Ustaz Kan adamu tahaffuzu bi zikriyatil alam tuma bɛɛ k'i miiri kojugu dɔrɔn na i b'a sɔrɔ cɛ b'a miiri dɔrɔn muso ye nin kojugu in kɛ ne na muso fana b'a miiri dɔrɔn cɛ ye nin kojugu in kɛ ne na aw b'aw miiri juguman kɔrɔlenw dɔrɔn de la
e usaz kan ni bi furu fon kono damu ti soro furu kono herati ni furu kono o jugumo be ke tiɲɛ don mais toujours an kan ka essayer ka ɲina o jugumo nunu di kɔ an ka miiri fana donduma minnu nana tuma bɛ i miiri o la hali ni dimi dɔw na ni dusukun na bi ba e min ye cɛ ye i miiri don fɔlɔ min na ni deni ɲɛ bɔra fɛ don fɔlɔ min na n ka mɔgɔw y'a ɲini n taara baro la fɛ o don fɔlɔ a ka di ye ka se hakɛ min na i miiri aw ka mariage don na i miiri don dɔ la ko ɲuman dɔw tɛmɛna aw ni ɲɔgɔn cɛ kuma duman dɔw tɛmɛna aw ni ɲɔgɔn cɛ toujours to k'i miiri ɲuman de la ka caya wa e ye muso in fana e fana bɛ ten de i miiri don fɔlɔ min na a fɔra ko nin y'i maminɛ cɛ ye k'a nana bɔ ye aw ka bɔli fɔlɔ la aw ka furusiri don na aw ka invitation fɔlɔ la to k'i miiri ɲumanw dɔrɔn na n'aw b'aw miiri ɲuman na dɔrɔn ɲuman de bɛ caya aw ni ɲɔgɔn cɛ mais ni tuma bɛ aw b'aw miiri kojugu la aw t'aw miiri ɲuman na sitana fana bɛ don yɔrɔ de sɔrɔ ala k'an kisi ka bɔ o tɔɔrɔ ma kan an bɛ kuma in teliya an b'a dɔn sɔnni u bɛ signalement kɛ a dɔ fana ye mun ye an k'an jija an ka na fɛn bila ɲɔgɔn kan k'a fɔ i b'i ka idée jakusa cɛ kan wajibi fo cɛ ka don ne ka da de fɛ cɛ fana k'a fɔ wajibi fo muso ka don ne da de fɛ ne ka da fɛ n'o fanga kɛra fɛn fana a bɛ tiɲɛ cɛ jɛ n'a ye i ka muso ka kumaw lamɛn ni problème min bɛ a fɔ a ye a k'a ka hakilina di a bɛ dɔw yɛrɛ kunna ko hakilina ɲuman yɛrɛ tɛ muso la ko kuma yɛrɛ man kan ka fɔ muso ye ko solution t'a bolo a bila i kunna ko solution bɛ muso bolo a bila i kunna ko hakilina ɲuman bɛ se ka sɔrɔ muso la i ka kow fɔ a ye n'a y'a fɔ ni min bɛnna sababa ma a ta o i k'a féliciter o kan fana ni min fana ma bɛn a karisa ne kɔni ka hakilina tɛ nin ye ne ta ye nin ye an k'a kɛ tan ale fana ka sɔn e ka hakilina ma an kana ɲɔgɔn jakusa o sati kan n'i ko mɔgɔ ma k'a ka fara pousser n'i y'a kɛ ni nɛgɛni a bɛ nɔ bɔ a la mais n'i k'a ka sɛfan ci n'i y'a forcer a cili bɛ gɛlɛya bolo an ka kow nɔgɔya ɲɔgɔn bolo n'o kɛra an kana fɔ an bɛ ɲɔgɔn forcer kow la a dɔ fana ye mun ye tuguni al-muhafazatu ala ruhil marahi wa da'aba an ka hakili to ko minnu ka di cɛ k'i hakili to ko min ka di ne muso ye muso ka hakili to ko min ka di ne cɛ ye baro dumaninw b'o la cɛ ka fini don cogow bi o la dumuni kɛ cogow bi o la parili kɛ cogow bi o la n'a bɛ bɔ ka taa bilasira o b'o la k'i sigi a kɛrɛfɛ ka baro dumaninw kɛ ka to ka bolaharo bila i cɛw la cɛ yɛrɛ ka to ka bolaharo bila a musow la nin n'a ɲɔgɔn so an kan k'an hakili to la a bɛ kanu sinsin a bɛ dusukun fɛrɛ ɲɔgɔn ye a bɛ dɔ fara kanu kan a bɛ dɔ fara hinɛ kan mais o sati kan nin bɛ furu min kɔnɔ bi a ka dɔgɔn dɛ nin bɛ furu min kɔnɔ a ka dɔgɔn dɛ k'a sɔrɔ an dun bɛɛ ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam n'an ye bashiru nazir n'an y'ale ka kisaw lajɛ a bɛ baro k'a musow nɔfɛ kira ni an ba Aïcha bɛɛ lajɛlen an ye nin hadisaw mɛn o tun bɛ kurusi kɛ ka d'a kan an ba Aïcha ye denmisɛnnin ale ka hakilinata tun ye o ye o de bɛ bɛn ale hakili ma wa ala kira tun bɛ ɲɔgɔn dan organiser ani an ba Aïcha ni ɲɔgɔn cɛ sallallahu alaihi wasallam donc an ka kan ka to ka baro kɛ ani ɲɔgɔn cɛ ka bolaharo don ani ɲɔgɔn cɛ muso kan k'i hakili to nin na cɛ kan k'i hakili to nin na fɛn min ka di i cɛ ye k'o kɛ min ka di i muso ye i k'o kɛ kana don ni ɲɛkun ye du kɔnɔ alakira b'a fɔ sallallahu alaihi wasallam tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa i tɛ hali mɔgɔ min dɔn k'a kunbɛn ni nisɔndiya ye k'o ye sarakati de ye kuma tɛ waliden min talen bɛ e bolo wali balimacɛ min kalifalen bɛ e la ni e y'o kunbɛn nisɔn o y'o baraji dan jɔnni b'o dɔn donc hali n'a danna ni hadisa ma an ka nisɔndiya ɲɔgɔn kɔrɔ an ka hakili to ɲɔgɔn na tulo ani ɲɔgɔn na o sati kan ala belebeleba an bɛ kuma datugu ni min ye an kana musow jate minɛ i n'a fɔ fɔlɔ-fɔlɔ ide minnu bɛ an kunna k'a yira k'a fɔ ka tere yɛrɛ ta k'a da muso la o sati kan nin kɛlen don ka furu caman yoboyaba k'a fɔ nin muso in nin i tere muso de ye ka taa kɛ hali cɛ si ka dulon muso la ko n'i y'a ye cɛ in fatura muso in tere de ka jugu n'i y'a ye a ma nafolo sɔrɔ muso in de tere ka jugu n'i y'a ye a kɛra banabaatɔ ye muso in de tere ka jugu o ka ca musoyanfan de ka tɛmɛ cɛw kan ni kuma in bɛ bɔ cɛw de yɔrɔ ka ɲɛsin muso ma o de ka ca ka tɛmɛ musow ta kan o sati kan ni nin bɛ cɛ fɛn o fɛn kun na ni e ka furu bɛnna ni i ka latigɛ waati ye i ka furu ti ɲɛ parce que n'a bɛ e kun na ko nin muso terema de dira ne ma n tɛ ka hɛrɛ sɔrɔ ale de don muso bɛ se ka ko diya e ya ala dun ko k'a ye furu danga an ni ɲɔgɔn cɛ k'a sinsinan kɛ alimawada wa rahama
ni ma wadati kanute est ce que hinabina hinati kanute furula hinati furula a furu be si soro chugoti a dabora li taskunu ilayha obi boy o tina sora kono e kanka i basigi ka sokono basigi teno e kanka garanti ka sokono o teno e nye kanka damu ka sokono de nye damu yoro teno mun kama fendo de bi ekuna ambi ni fo ambalma chawyu o ko bu kuna o ka don ka fo Allah subhanahu wa ta'ala ko wa in yamsasaka Allah bi durrin fala kashifa lahu illa huwa wa in yamsasaka bi ghairin fa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah subhanahu wa ta'ala ko nale ka bi toro sima ma shi ti se fenti ti se ko toro nyuni ka boy wana ka be hera fana sima abu o chugo yandela ustaz kana mi se kan ni aya bayin to ambulo chugodi en tant que angol la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam ango masiti fu ala kili an jenna ka fo al bashirun nazir kale di anga chide ni ala ya ci amma ni kuma kan mi se ka andala chugodi amma anga hera siri walidin dola kanga toro siri walidin dola ka nin siri ka dakun ko ni yayi ne man nafulo soro tere de bi ni musuina ni yayi ne banana tere de bi ni musuina otum alaka ni aya intarami koroko aya ma famya ama famya alaka famya chugo nyuma de ama tuga kama da kunya laba jumembe ibulu ka borin kunjawga ani ka fulika do doge ani anfle bawo belajeli alhamdulillahi rabbil alamin dakurunya dama min bambulo sazkan amboraka Allah de kaminun di anya di globalement notanin kelen wo kelen ne ya tabsika ken emission yimbula la biteme akan mais anya di globalement mais amba nyina Allah subhanahu wa ta'ala fe kuma kanunu ala ka ken noro e ka don klula kata sabati duskuna anya me chugo mena hal ni globalement sazkan ni mugo min sera ka takabara ken ay chela musola furu bi sabati otuma manyina Allah subhanahu wa ta'ala fe furu minun kera kateme ala ko sabati minun bina ke ala ko sabati problème bi furu minun kono amba nyini setigi ala fe ni lamenen kofe ala ka solution duma o ka furu kono minun yera ma soro ala ka duma o sat kan antse ka bokma kono fanganga Sheikh Usman Sherif Madani Haidara anga lefu sirifu che abika mokela dige amuso ubika amba Khadija la dige ubika amba Aisha la dige ubika Sofia la dige ala ka nusara herala ni emission nunu passer li baraji min bi ala abi no min bo furu kono amba fodron ku sarabi ala de bolo ya rabbi Allah taala ka anyamula ere ni ka timnandia ante ni timnandia te akera taba ye malmatu nofe alhamdulillah rabbil alamin ala ka nisara adalu ala alkhair kafailihi wallahi sarabbil bil bade bibulu no sazkan ibi timnan jam nuka pour que kan soro ambi fitini munun toma ankara mgogo ka lase jamama o ka lame ka se ka nafa sorala ya rabbi ala ka nisara la herala ka barakala bela jelenfu o ka timnan jala wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh أما فربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة أما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين نفرو ديارا ويدوكونا جيالي هذا مدي كيكا دوكونا يلما كاكا جين الجنة فرو جيالي دبوكي نيچه ني فرو نيو لادو كاكا إلا فيا يوري كاكا يباسكي يوري كاكا يكا دانا يسرو يوري ibe koroto tumano la ka bo dugu kono kanaso parce que ibaro ni nanaso mimi nyaso here de bi nyaso kono Ali ibn Abi Talib alayhi salam ale de la ko fa kuma kunala ako ale mi na takenema abe gele mamado ale tuyi chefarni atita jihadi kero jihadi fe megara aya tota ako ale mana gele o gele soro kofe amana second soro kofe ako nale dona ka du kono nale ya furmuso no Fatimatu Zahra yedro ale be nyina ka second beko abe lafiya du be kan ka ketane furu nyogom be kan ka furmuso laben ka ketane ka ki basi yore furmuso fana abo choina i bori ka so ki ka sumo beto kana min no fe kana yelama min no fe akaka iki sebedo ula
ka yen kɛ i basigiyɔrɔ ye n'i y'a ye dɔrɔn i hakili bɛ sigi n'i y'a ye dɔrɔn i hakili bɛ latigɛ n'i y'a ye dɔrɔn i bɛ danaya sɔrɔ n'i y'a ye dɔrɔn i bɛ lafiya mun de b'o kɛ ni ladilikan minnu fɔlen filɛ nin k'olu matarafa ka baara kɛ n'o ye o de bɛ nin kɛ o la o y'an donnen alijinɛ kɔnɔ kabini an bɛ diɲɛ kɔnɔ nka ala ma kisi la ni du kɛra dudenw yɛrɛ tɛ nisɔndiya furumuso yɛrɛ tɛ nisɔndiya fo cɛ k'a ka bagaji ta k'a bɛ voyager dudenw tɛ nisɔndiya fo ni dutigi voyagera dudenw ka nisɔndiya tɛ ban fo n'u y'a mɛn ko dutigi nana dutigi donnen du kɔnɔ o de bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan o dun tɛ hɛrɛ ye o dun tɛ hɛrɛ ye ala ye min fɔ furu la i ye min fɔ kuranɛ aya la o ye de furu kɛra de walasa aw ka basigi ni ɲɔgɔn ye ni basigi tɛ furu min kɔnɔ hinɛ ni kanu tɛ yen basigi tɛ o furu kɔnɔna ni basigi ma kɛ furu kɔnɔna la dɔrɔn furu kan ka nafa min ɲa a kan ka kɛ basigi min ye a bɛ kɛ basigi contraire ye n'o ye jawuli ye an bɛ Alahu ta deli ala k'an kisi o ma ni furu ma basigi ma kɛ furu kɔnɔ den minnu bɛ sɔrɔ basigibaliya kɔnɔna la an yɛrɛ b'an yɛrɛ ɲininka o denw ka éducation bɛna kɛ cogo di o denw mɔna société min kɔnɔ o sociétéw bɛna kɛ cogo di an bɛ Alahu ta deli a faamu cogo ɲuman ala k'an nɔgɔya an ye an kana furu kɛ fadenya ye furu ɲɔgɔnmaw tɛ fadenya ye furu ɲɔgɔnmaw ye woro kelen fɛrɛn fila de ye woro fɛrɛn fila woro ye kelen de nka n'i y'a fɛrɛ a bɛ kɛ fila ye a bɛɛ b'a danna n'a farala ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ fɛn kelen cɛ kelen tɛ foyi ye muso fana kelen tɛ foyi ye nka cɛ ni muso mana fara ɲɔgɔn kan de a bɛ kɛ fɛn dafalen kelen an bɛ Alahu taala de ala k'an ka furusow diya ladilikan minnu fɔra furuden kuraw ani furuɲɔgɔn kɔrɔ minnu bɛ yen ala ka a mɛn cogo ɲuman nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen k'a minɛ ka baara kɛ ni a ye ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ka barika don furu kelenw bɛɛ lajɛlen na minnu fana ka furu bɛ projet la n'a bɛna kɛ ala ka kɛcogo ɲuman nɔgɔya ka bɛɛ lajɛlen ka furu nɔgɔya ka segin ka mɔlimatu yɛrɛ fo ka waleɲuman dɔn i ka timinandiya la i bɛ jɔyɔrɔ min na diinɛ baara la jamana in kɔnɔ a dogolen tɛ maa si la wajulu kɛnɛw la kumalasesow la télévision sow la an bɛ Alahu taala de ala k'an ni sara ni hɛrɛ ye ka segin ka aw yɛrɛ fana fo ka waleɲuman dɔn n'i y'a mɛn diinɛ baro aw de don aw minnu sigilen don k'a lajɛ aw ka so kɔnɔnaw na jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan diinɛ baro tɛ tɛmɛ aw minnu kan waati si la jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan an bɛ Alahu taala deli an ni aw ye ala ka sigida nataw yira an ni aw bɛɛ lajɛlen na wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sini